توكلت على الله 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 جنيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وينغو نبتي فما علمو توكلت على الله جنيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وكم ينجي دك فم Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir au Canada, aux États-Unis, il y a trop. Père-Mouna. Eh bien, où est-ce que tu es Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais à moi, pourquoi tu dis ça? Ah, en mettant EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kalajata, Anapolo Farachama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanau, Doctorate, Jamonyese, bien Turcolade Madela Koi, Fieu, Fuacastro, Ie Banani Cardona Kari, Memika Gasaka Dangarika, Armadeka Yenamayala, ou Kalaka Mo Faricolola, ou Eratin, Fieu, Fuacastro, Ie Lacolson, Master, Afle Okoro, École de santé Kalajata, Napolo Farachama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas voir Kalabankoua. 20 000 santé para Mayesa, Nimbela de Rebeke, École de santé Napolo Farachamala, École de santé Kalajata, on a flequé en bolo jiguier. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Tegaro Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Profaro de Flani, Sigle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, noyé niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale, formation au coffre, aide-soignant, catapara matronica, Nimbela de Ledesledo, École de santé Kalajana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorela, Aïwa, la collection, Annie la collection, Aya Sefa Jona, Aka la collection Inzagare, Yoni Jimaka Chaya, ou Togole de Clan vers Calabangoya, Hôtel Wasuru Kofete, Waligere Negaduru Bamba, 76, 45, 85, 40, non média 20, 80, 22, 20. Kalan, Kalan Yesini. Doutri, ni wari dafara e passé Dakar. Kasira dinama. Sungalo, e kungolo ati. Dugu wari, ko odiba, fo dugu andugu. Dun wara tade. O koni kuma tala sa. E kasama moneto yi. I yere ta. Sita. Sidi ka numéro flani. Warichi. Wari sera. Allô? Iye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n gomi t'i gosi. Ngonga. Sama mone i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Allah tawakkaltu ala Allah dalife una va fama Allah do tawakkaltu ala Allah ala jinu daba fama Allah do tawakkaltu ala Allah ana madina va fama Allah do tawakkaltu
Ayiwa an lamɛnbaaw an'an filɛbaaw cɛw ani muso an b'a fɔ a ɲɛna sa n ko juma ala y'a timɛ ko ɲuman yira an na an ye bato minnu kɛ ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ si ni kɛnɛ labanko ɲuman ala k'a d'an ma an b'a fɔ sa n ko bi wulada in na kibaruyaw Kɛba bi yan yaasa ka se ka olu di aw ma an b'a yɛrɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn kow ma nɔgɔn sa an ye maa min dasi tile y'i dasi moto y'i dasi i yɛrɛ dasi o dasili cayara sa Kɛba wulada in na an bɛ Segu kɔnɔ Segu marabolo caman de bɛ bi minnu kamana gannen don k'a sabu kɛ mun ye fɔlɔ sanji n'i donna Masina kɔnɔ bi n'i donna Ɲɔnɔ kɔnɔ bi n'i ye o marabolo ninnu ta ka taa se fo Yuwarukaw fɛ yen ji y'a wolofondo bɛɛ bila pewu forow wo kɛnɛw wo kɔjalaw wo bolojalaw wo nin bɛɛ lajɛlen falen no ji la a fɔlɔ degun ye mun ye k'a daminɛ Bamakɔ ya Kɛba ka taa se fo Tumutu ka tɛmɛ fo Gawo yɔrɔ yɔrɔ bɛ ni mɔgɔ kungo ko yan anw ka foro yan anw ka fɛn ji y'a bɛɛ minɛ Bamakokaw fɛ yan a b'a fɔ yɔrɔ ma ko Namasa Danga so 30 de binna yen so 30 o de binna yen ji fɛ olu yɛrɛ mɔgɔw caman kɛlen k'u ka minɛnw cɛ u bɛ ka yɔrɔ ɲini u yɛrɛ la yɔrɔ sɔgɔmada in na an y'a fɔ n ko ji bɛna walankata tuguni parce que gouvernement ye communiqué kura min kɛ sɔgɔmada in na an y'o fɔ mɔgɔw ɲɛna nka Kɛba a degunba ye min ye sumaw olu caman kun tununnen don yɔrɔ caman na i yɛrɛ Isaka kuma mɛn kununko an ka kuyaroyaw la ko ni ji jiginna joona ji dun tɛ ka jigin cogo tɛ ka ye a la o degun o faama bɛ mɔgɔw kan bi filanan min bɛ yen o ye yɔrɔ caman ye lakanabaliya bɛ yen nka ala ni armée ye wulikajɔ min daminɛ nin waati in na interfleuve kɔnɔna na Kɛba an bɛ dugawu kɛ ala k'o kɛ ɲɛta ye yaasa yen duguden minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka taa ɲɛfɔngɛni yɔrɔw la u bɛ se ka segin cogo min nka halisa basigibaliya in ale kɔlɔlɔ de ka bon bi a ka bon sini maa caman ye i ta fɔ a la dɛ maa caman ye fɛɛrɛw tigɛli fɔ a la nka min ye dugudenw ye u kɔni y'a jira k'a fɔ ko a kɛlen don kataba naani y'u bolo u yɛrɛ t'a dɔn u b'u kun sɔrɔ yɔrɔ min o hukumu de kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ sa min ye Jalasagukaw fɛ yen dugunicinin dɔ bɛ yen ko Jalayi Jalayikaw Bamanciwale Njugawale Kɛba de filɛ nin k'a fɔ nin ye Kɛba ko tile 3 de bɛ u bolo u k'u ka kasaw cɛ ka b'u ka dugu la o duguladen kelen dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko maa ninnu y'a jira ko olu bɛ se ka kuma nka ko f'u ka bɛnkan ta bɛnkan in dun a kɔlɔlɔ ka bon i y'a ta o i tɛ kisi i m'a ta o i tɛ kisi o la duguladenw caman sirannen don k'a sababuya kɛ mun ye olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa u bɛ se ka lafiya cogo min u tɛ ka bɔ fan y'u yɛrɛ la u tɛ ka taa fan y'u yɛrɛ la dɔngɔnɔdugu caman na bi maaw kamana gannen don hali kunna sini ko bingali dɔ kɛra ka maa dɔ to siraw kan nka min ye an ka donso minnu bɛ yen u bɛ cɛsiri ni timinandiya la u fana jijalen don yaasa u ka suguw bɛ se ka sigi cogo min na an y'a yira la fana k'a fɔ ko min ye Majama ye Majama ni ale bɛ Jɛnɛ kɛrɛfɛla la olu fana ye a yira k'a fɔ k'u ka dugu maaw balilen don ka bɔ bi maaw sɛgɛnnen don maaw tɔɔrɔlen don a ka d'u ye armée kana a na waati la yaasa lakana a bɛ se ka sabati cogo min na Kɛba 22 i b'a dɔn k'a fɔ ale kɛra ɲɛnajɛba ye nka ɲɛnajɛ min don fana an kan ka Direkaw fo a yirala k'a fɔ ko ɲinan kɔni ko Dire ye min ye Mali ka san 64 ye u y'a ɲɛnɛmaya kosɛbɛ ɲɛnɛmayali senfɛ fana min ye baarabaw ye olu sera ka kɛ u y'a jira ko dugudenw min ye kintigiw ye ka taa fara kabilatigiw kan sifinw ko olu de kɔni jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ sabula u ka conseil communal n'o o ɲɛmaya bɛ maa min bolo n'o ye Amadu ni Isa Dɔnba ye Wuranba ye ale kɔni jija ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yaasa Dire bɛ se cogo min na ka falen bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ u y'a jira sa k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na min ye maa caman ye olu kɔni y'u fo u ka nin waleya in na sabula conseil communal bureau kura min sigilen filɛ nin Direkaw fɛ n'o ye sifinw tɔgɔlata ye ale bɛ baara la kosɛbɛ a y'a jira sa k'a fɔ ko foyi nana kɛ tuguni n'u t'u to fanga don min na ka se k'a kɛ ka ɲɛ nka Dire bakɔfɛla la Kɛba terroriste u kɛlen don ka maaw tɔɔrɔ ye kosɛbɛ maa caman bɛ yen bi olu fana y'a jira k'a fɔ ko degun bɛ u kan nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na Kɛba Mali de ka bon Mali ka bon dɛ Mali ka bon tellement
f'i b'i yɛrɛ ɲininka kuma dɔw la n'o y'a sɔrɔ n'i bɛ ka taa dugula de i b'a dɔn ko Mali ka bon transporteur minnu bɛ Mali ale ni Senegal sira kan u fana y'a yira an na k'a fɔ ko taama k'a gɛlɛyalen don bi ne kɔni sera ka jɛma sɔrɔ i bɛ tile 2 walima tile 3 ɲɔgɔn na i b'o kɛ Kayi ale ni jɛma ni ɲɔgɔn cɛ wa mobili minnu binnen n'o ye bi baara minnu kun kan ka kɛ ni sira min kun kan ka dilan n'o ma dilan o degun de bɛ u kan mobiliba bolila caman y'an wele k'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko degun in kɔni foyi tɛ ka bɔ a la wa samiyaji kɛbaa bɛ k'a tɔ bɛɛ lajɛlen juguya nin waati in na samiya kɔni o kɛlen don k'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen juguya nka min ye dugudenw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko baara mun bɛ yen ni o laɲini tun kɛlen don k'a fɔ ko o bɛ se ka sigi sen kan olu yɛrɛ tun bɛ to ka min kɛ san ni san kɛba ka gudɔrɔn geren-geren tɛ wa denmisɛnninw t'o de kɛ wa minnu yɛrɛ b'o kɛ dɛ olu bɛ gudɔrɔn min geren dɛ ji yɛrɛ taara n'o de yɛrɛ de ye pewu gudɔrɔn yɛrɛ tɛ yen tuguni i y'a mɛn ni sanji tigɛra a ma kɛ sanji yɛrɛ donna dugu yɛrɛ kɔnɔ ka fɛn bɛɛ lajɛlen ngalamuti donc sisan sira in kɔni a ka gɛlɛn kosɛbɛ Kayikaw fɛ yen ni marakaw olu ka kan taara ka don ba la UNESCO fɛ UNESCO min y'a yira sa k'a fɔ ko marakakan min ye nin kalo in tile 25 ye n'o ye septembre kalo ye o bɛ kɛ marakakan tɔgɔla don ye farafinna yan bi kan min ni ale fɔlen don kosɛbɛ ka fara kan tɔw kan o ye marakakan ye donc o baara olu fana kɛra UNESCO ale jabalaba la faransikaw olu fɛ yen kiba farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ y'a ye sɔgɔmada in na an ye CNB mɔgɔ ninnu bisimila u ye ɲɛfɔli kɛ an ye degun min b'u kan an kɔni bɛ min fɔ ɲɛmɔgɔw ye farikolo ɲɛnajɛ namara ka bɔ a la yurugu ka bɔ a la fɛn min don a dugumana n'a sigira ka ɲɛ jamana de bɛ lafiya n'an bɔra yen kɛba an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la kɔkan kibaruyaw an b'o daminɛ ni min yɛrɛ o ye anw yɛrɛ jamana 3 ye Mali Burkina Niger olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Wasim Nasri ye ko olu u ye plainte don sabula k'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli ka kɛ bingali minnu kɛra Djibo ale ni Bamakɔ yan ko kamalen k'a dongo b'o la dɛ o la sa procureur min bɛ Mali la ani Burkina ni Niger u bɛɛ lajɛlen kibaru jira ka enquête dayɛlɛ cɛ in kama koyi ni ale yɛrɛ arabu ye nka a bɛ faransikaw fɛ yen ko fɛn fɛn bɛ bamanciwale kɛbaw ka ko la ko a b'o de sana o k'o sana tuma o tuma i b'a ye k'a fɔ ale kɔni de bɛ bɔ n'olu ka kumaw ye fo an yɛrɛ b'a fɔ kɛba k'ale n'u bɛ ɲɔgɔn kalama han ko bingali min kun kan ka kɛ Bamakɔ a y'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ k'a ban k'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw a ye fɛn dɔw fɔ k'a sɔrɔ olu ma kɛ ale de sen fɛ mɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ nin waati in na a ka ko kɛcogo kɔni o ma bɛn kosɛbɛ Burkinakaw fɛ yen u ka gendarmerie nationale ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko u ye marifa suyɛnna belebele dɔw sɔrɔ marifa suyɛnna minnu n'olu kɔni bɛ Wagadugu masurunan na keba marifa 100 ninnu kun bɛ Burkina ci o wa k'u bɛna n'a ye de tɔni don o don u bɛ don n'a ye su fɛ u bɛ don n'a ye tile fɛ u b'u dɛn ka don n'a ye gendarmerie a na kɛ ale tulola sɔmina i b'a dɔn ko sanji ko in bɛ ka ko caman ɲami dugumasiraw o de bɛ ka taa bi ka bɔ n'olu ye ka taa tiɲɛniw kɛ Senegalikaw olu ka jamana ɲɛmaa ale bɛ Nations Unies na nin waati in na min ye Diomaye Faye ye ale kɔni ye laseli kɛ ko k'a ɲini diɲɛmaaw fɛ u k'u jija min ye anw fanfɛ jamanaw ye ko k'olu lakana min ye Saheli jamanaw ye cɛncɛnfuga jamanaw ko ka olu lakana min ye Diomaye Faye ye a y'a yira fana k'a fɔ ko communauté internationale a bolofaraw bɛɛ lajɛlen u ka fara ɲɔgɔn kan yaasa jamana diɲɛ yɛrɛ bɛ se ka basigi cogo min u k'u ɲɛ yɛlɛ kɛlɛ minnu bɛ yen balaw minnu bɛ yen sitanɛ minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ka kɛ ni cɛncɛnfuga jamanaw ye u k'u sen don a la yaasa a ko a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ale Senegal kelen na u ka délégation générale élection ale ko sa ko a ye tirage kɛ keba tirage min bɛna na to kalata min bɛna na k'u fɛ yen o bɛ se ka sigi sen kan cogo min o ye sa maa minnu y'u ka candidature da nin kalo in tile 28 o tɛ sini ye sa wa nɛgɛ kanɲɛ 8 waati o candidature dali bɛ ban ka bɛn o ma o kɔrɔ sa ko ni o banna maa minnu kan ka bɔ u ka jabaranin na ka ɲɛfɔli kɛ olu na dantigɛ kelen Kongokaw fɛ yen min ye maa caman ye olu bɔra k'u ka nisɔngoya yira sabula u y'a yira k'a fɔ ko min ye kasoladenw ye keba olu ka kasobon makala u ye maaw dɔw bɔ a kɔnɔ maa 1000 kɔ ko yaasa jama bɛ se ka lafiya cogo min ko zon belebeleba 3 b'a la ko n'olu ma minɛ ko dugu tɛ suma dɛ dugudenw ko ten dɛ
olu de bi ɲɔgɔn dɔn maa min bɛ bi kan i ti filo ma dɛ ko wa ko zon kɔgɔlenba saba b'a la ani politigimɔgɔ dɔw ko olu bɛ fɛ politigimɔgɔ dɔw bɛ yen olu ka bila nka zon kɔgɔlen saba bɛ yen ko olu fana kan ka ɲɛɲini dɛ keba n'i ye nin ye olu ko zon kɔgɔlen saba politigimɔgɔ falen saba ko k'o bila ko zon kɔgɔlen saba bilara ko a ko cayar'u ma dɛ i ka dugu Eswatini kaw fɛ yen olu ka fanga ŋwara daba ɲɛmaaba kɛba k'u y'a empoisonné koyi a empoisonné Afrique du Sud kaw fɛ yen ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na sa yaasa ka se k'a ɲɛɲini ale dun u ka dugu in ye masakɛ dugu de ye masa de bɛ yen ni ŋara ne bɛ ŋara da o la k'i to kɔ kan i bɛ hakili to i yɛrɛ la de min ye maaw ye minnu b'a fɛ démocratie ka k'u ka jamana kɔnɔ ka masakɛya dabila pewu ko o maa don maa min n'a bɛ o sɔgɔma don kosɛbɛ laginɛkaw fɛ yen Selu Dalen Jalo ale y'a yira sa k'u ka fara ɲɔgɔn kan a ye video dɔ kɛ ale yɛrɛ bɛ tunga la k'a b'a ɲini Guinéenw fɛ u ka wuli ka jɔ kɛ Yaasa Mamadu Dunbiya ale kana kɛ cɛbɔ ye cɛbɔ min n'a kuma cayalen don kosɛbɛ nin waati laban in na Senegalikaw fɛ yen min ye Sonko ye a ko Macky Sall n'a nɔfɛmaw keba k'u ye baara fɛn fɛn kɛ u ye sɔrɔ fɛn fɛn kɛ u ye fɛn caman de dogo jamanadenw na jamanaden minnu n'olu dusu kasilen don bi sabula k'a yira k'a fɔ ko sɔrɔ min tun bɛ yen n'o se bɛ Senegali ye n'o baaraw kɛra n'o ye san tɛmɛnenw na min ye Ousmane Sonko ye ale ye kunnafonidilaw wele ka na i sigi Macky Sall ka waati la wariko tun bɛ cogo di sɔrɔko tun bɛ cogo di jamana yɛrɛ tun bɛ mun ni mun sɔrɔ u yɛrɛ tun ka fɛnw ye mun ye a ye nin bɛɛ lajɛlen dantigɛ ka tila k'a yira bɛɛ lajɛlen na tuguni k'a fɔ ko min ye nin waleya ninnu ye sɔrɔ minnu tun bɛ kɛ u ka jamana kɔnɔna na ko sefa wari miliyari 1,892 kɛba ko Macky Sall y'o juru ta ko k'a sɔrɔ a ma fɔ Senegalikaw ye wa trésor ma bɔ a kalama Sonko ko dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli k'o tɛ se ka ɲɛ fiyewu ka Senegal to a bɛ ka juru sara juru min cɛnin ka ca dɛ miliyari 1,800 kɛba a ma fɔ trésor a ma fɔ foyi ye a wari donyɔrɔ ma ye Ousmane Sonko ale ye nin laseli kɛ kunungo Niger kaw fɛ yen Faransikaw olu ka kalanso min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko centre culturel franco nigérien n'o kun tɔgɔ dalen don Jean Rouge la ni Nigérikaw y'a yira sa k'o tɔgɔ yɛlɛmana Mustafa Alassane k'u y'a tɔgɔ da o la Mustafa Alassane yɛrɛ ni Jean Rouge u bɛɛ lajɛlen kun ye terima ye Jean Rouge yɛrɛ n'a sɔrɔ Faransika don a kɔni fatura Nigérikaw fɛ yen centre culturel nin k'u tun y'a tɔgɔ da la k'a kɛ bonyamasegin ye terikɛ in komi bi na Niger jamana maaw y'a yira k'a fɔ ko Jean Rouge o kɔni tɛ olu ka dugu maa ye min ye tiɲɛ don nationalité n'o a kun y'o ta nka min ye Nigérikaw ye u y'a yira k'a fɔ ko a ye baara kɛ a mɛnna nka olu b'a fɛ u ka jamana a centre culturel a tɔgɔ ka da u ka duguden na n'o ye Mustafa Alassane ye kan 280 o de bɛ Camerounkaw fɛ yen kɛba ko wa ko nin kan 280 denmisɛnninw bɛ kalan kɛ nin bɛɛ la u ka duguma kalansow kɔnɔna na fo ka taa se kilasi 9nan ma i bɛ min mɛn i bɛ kalan kɛ o kan na o kɛrɛfɛ anglais ni français bɛ yen i b'o fana kalan ko Cameroun ye nin sigi sen kan yaasa cogo min na faamuyali bɛ se ka kɛ ko sabula o nana mun ye denmisɛnninw bɛ faamuyali kɛ u yɛrɛ ka kanw de la min ye u baw bɛ kuma minnu f'u ye u baw bɛ kuma fɛ kan minnu na ko o de faamuyali ka nɔgɔ u bolo o de la sa Camerounkaw kɔni ye nin fɛɛrɛ sigi sen kan nka min y'u ka école ko ye ko dama don o kuma na fɔlɔ dɛ jibi fa bɛ fɛ o an kelen tɛ o n'an bɔra yen min ye ale Cameroun kelen in na benenga dɔ ko b'u fɛ n'o ye So Ayaba ye So Ayaba ye k'u y'a minɛ koyi k'a bila kaso la ko nka ko a bɛ ka waleya mun kɛ a bɛ ka wulikajɔ min kɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye Cameroun gilɛfalaw ka fanfɛla ye ka taa don olu ka kulu bɔ kunkolo bayɛlɛma k'u bɛ sɔn k'a bila ka t'u ka jamana na han sabula a bɛ ka waleya min kɛ olu fɛ yen k'o tɛ bɛn bi o tɛ bɛn sini wa ko a ye maa ye fana maa min n'o o y'i sen don ko caman na keba n'an bɔra yen an ye min ka kuma fɔ kunun sɔrɔ débat politique la Robert Bourgi a ko
Faransi ni farafina ka bolo ni ɲɔgɔn ma ko ale y'o baara kɛ koyi min ye Jacques Fokari ye a ye baara k'o kɛrɛfɛ Félix Houphouët-Boigny Nicolas Sarkozy min ye Bongo ye Sassou Nguesso Laurent Gbagbo Compaoré Mobutu ninnu bɛɛ lajɛlen tile la ale de tun bɛ dugu kan koyi Faransi ɲɛmɔgɔw ko ta n'i ma sɔn nin bɛna na k'i la a fɔra k'i ka nin wari di karisa ma keba cɛ in ye livre de sɛbɛn a ko nimisa de b'a la bi a y'a ye k'a fɔ ja se foyi tɛ Faransi ye ni farafinna jamana ninnu cɛ ale de ka kuma sɛbɛn fana ko Laurent Gbagbo k'o de gagné kalata la san 2010 Côte d'Ivoire fɛ yen ko wa ko Laurent Gbagbo a ye dollar wari miliyɔn 3 a y'o di Jacques Chirac ma a ka se k'o k'a yɛrɛ boloma dɛmɛ kalata la min ye Chirac ka tɔn ye a y'o sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ Robert Bourgi ko fɛn caman bɛ yen ko caman kɛra min ye Laurent Gbagbo la ale k'a minɛ ka taa ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen kalama a bilara ka kuma nin bɛɛ lajɛlen na a ko tiɲɛ don Jacques Fokari o y'ale ka maaba ye nka min ye waleya minnu kɔni kɛra Faransi fɛ ka ɲɛsin farafina jamanaw ma k'o tɛ ko ye ko min kan ka maa waso k'o tɛ ko ye ko min kan ka maa nisɔndiya ko sabula nin jamana ninnu u ɲɛmaw u ka kuntilenna n'u ka fɛnw u bɛ bɔ a kan jagoya la i bɛ wele k'a f'i ɲɛna i ka nin kɛ tan i ka nin marché in di nin Faransi société in ma i ka nin sankɔrɔ ta i ka nin kɛ tan k'o bɛɛ lajɛlen de nimisa bɛ ale la bi keba e b'a kɛ waati min miiri dɛ nin bɛ ka fɔ tuma min o y'a sɔrɔ farafinna anw yɛrɛ fɛ yan kuma min bɛ ka fɔ nin kelen in de don n'an y'an cɛsiri k'an jija an bɛ se ka fɛn kɛ an yɛrɛ ye keba n'an bɔra yen Emmanuel Macron ale fana tun bɛ Nations Unies na New York kaw fɛ yen a y'a yira sa k'a fɔ ko fo wulikajɔ ka kɛ ko yaasa min ye kɛlɛbaw ye olu bɛ se ka kunbɛn cogo min ko maa kana hinɛ maa la dɛ ko ni maa ye ko kɛ k'o ka wulikajɔ ka kɛ o nɔfɛ min ye Emmanuel Macron ye a ko conseil de sécurité k'a bɛ se ka falen ko ni a falenna k'a kan ka fangaba sɔrɔ ko nka k'ale b'a ɲini min ye droit de veto ye u ka dan waleyaw ma waleya minnu n'o olu ye maafa jugu damatɛmɛw ye k'a ka ta olu la ko nka ko a bɛ se ka dayɛlɛ jamana tɔw ye Diomaye Faye ale fana kɔni tun bɛ yen ale ko adamadenya seko ni dɔnko dancɛ minnu bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka o bonya ko ka fɛnw kɛ sa minnu bɛ yen ni maaw ka se ka dɔ fisaya ni dɔw ye ko k'o dabila ka fɛɛrɛw ta ka taa ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu tɛ jɛn n'a ye ko k'o dabila ko wa k'ale b'a ɲini diɲɛ Nations Unies fɛ u k'a lajɛ diɲɛ taabolo ka falen Burkinakaw fana ka minisiri min b'u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna o fana ye kuma ta kunun ko n'Ala sɔnna a ma sini anw ka je le répète bɛ kuma ale bɛ taa kuma Assimi o tɔgɔ la kunna Assimi ko min ye Irisiw ka ɲɛmaaba ye Vladimir Poutine keba a ko k'a bɛna kɛlɛ taabolo falen dɛ ko armement nucléaire minnu b'u bolo k'u bɛna na s'a ma k'a labaara han ko n'o tɛ ko mɔgɔw ɲɛ bɛ ka don olu la kojugu nka ko ɲɛbila minnu b'a la Irisikan dɔnni Irisikan kalali ko u na o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ ko in na cogo min na n'an bɔra yen keba cɛkɔrɔba dɔ a tɔgɔ ye ko Iyawo Akamada san 88 ale de ye maa ye maa min n'a bilara si kaso la n'a ka kɔrɔ ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen kasoden bɛɛ lajɛlen ala ye a ka kalifa minɛ a la ale kɔni tun bɛ kaso min na keba kunkolo tɛ se ka kɔrɔta a tɛ tile ye a sɛgɛnnen a tɔɔrɔlen ka da a ye waleya min kɛ o kama kan nka min ye maa kofɔlen ye u y'a yira sa k'a fɔ k'a si tun bɛ yɔrɔ min ko hinɛ tun kan ka k'a la nɔgɔya kan ka k'a ye nka minɛbɔ olu ma sɔn o ma dɛ a fatura kununko min ye a nɔfɛmaw ye a mɔden n'a fufafu olu kɔni b'a su nɔfɛ sa keba bi n'Ala sɔnna a ma segukaw fɛ yen min ye Mamu Dafe ka centre kɔrɛ la ye baaraw olu bɛ daminɛ su in na ni ɲɔgɔlɔn ye ɲɔgɔlɔn min bɛ tali kɛ ko marafa ɲɛfɔli bɛna taa k'o kan denmisɛnninw minnu ye o catiri dilan olu b'u bila o fila ni dɛbɛ la sini sɔgɔma n'o ye sibiri ye kɔrɛ baro bɛ sigi kɔrɔdugaw kan sufɛ sa aw terikɛ bɛ kɛ yen Masɛr Sumi ale ni Biatire ninnu olu bɛɛ bɛna na sa ka na se ka hip-hop ɲɔgɔn dan mun kɛra Segu kɔnɔna na ka n'o jɔnjɔn finali k'o ci nin baara ninnu bɛ kɛ centre kɔrɛ la Mamu Dafe n'a ka maaw fɛ ni Ala sɔnna a ma ni min bɔr'o la aw n'o fana sɔrɔ Jani.ml FM kan an b'a fɔ a ɲɛna sa ko nin bɛ dan sigi a ka wulada in na kibaruyaw la kibaruya minnu dira ma Keba Jalo fɛ ani ne yɛrɛ a k'an bɛɛ ni Ala n'a kira sɔnna a ma waati wɛrɛ.
dani femmeti ki dali masado tawakkalitu o kamuni yinji summe dali masalla tawakkalitu ala